radio bɛ se ka kuma cogo min o kɛra wuli ka jɔ ani cɛsiri k'o kɛ san kelen san fila san saba a barika Ala ye diɲɛ don o don n'an bɛ taa dɔ de bɛ fara kan o kumana hali bi an b'a ɲini bangebaaw fɛ u ka dugawu k'an ye an b'a ɲini kanubaw fɛ u ka dugawu k'an ye k'a ɲini limanaw fɛ u ka dugawu k'an ye bolonkɔnɔ den kelen o bɛlɛ ta man di kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ o kuma hali bi aw joyeux anniversaire et bravo aux animateurs ani techniciens ni baarakɛla bɛɛ bravo ni Ala sɔnna an ka taa dɔgɔ an bɛ don gafe kɔnɔ Yusuf Sisoko awa i k'a dɔn ale kuma na Yusufu awa i k'a dɔn a kuma bɛɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'indépendant i b'a to n bɛ Dirisa kuma Badiri n b'a fo sanga ani waati ka foli lase awa i k'a dɔn Badiri n'a kanuba bɛɛ ma société Madila kuma frère et fils k'a bɛɛ fo ka foli lase Basingine Keyita Aïda Magaji Furucɛ k'a fo k'a waleɲuman dɔn ka foli ani tanuni k'a lase maa fɛn fɛn de bɛ yen édition fɔlɔ filanan fo kana se bi la minnu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri sera anw ma minnu ye an dɛmɛ donc an b'a bɛɛ fo an t'i ɲina maa kɔ Ala kana ɲina maa kɔ o kumana sa kunnafoni Yusuf Kamara awa i k'a dɔn sɛbɛnden min bɛ yen n'an ko a ma ko l'indépendant Yusufu kumanen bɛ a kɔnɔ donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ retard awa i k'a dɔn o kɔni taara baaraw kɛli awa i k'a dɔn o sira fɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye chronogramme électoral ani a ɲɔgɔnna caman transition awa i k'a dɔn wulikajɔ u b'o kɛla Mali gouvernement an bɛ don min na i ko bi ni Ala sɔnna a ma wulikajɔ bɛna kɛ min ye awa i k'a dɔn k'a ɲɛfɔ mɔɔw ɲɛna a ka ca Ala fɛ o de bɛna kɛ min y'a jira k'a fɔ kalo tile 19 kalata min kan ka kɛ awa i k'a dɔn k'o tɛna se ka kɛ ko ministre min bɛ yen n'o ye ministre d'État ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation porte-parole du gouvernement colonel Abdoulaye Maïga dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn bi jumadonya in na ni Ala sɔnna a ma n'a baaraw yɛrɛ ma daminɛ ka ban u bɛna conférence de presse belebele u bɛn'o bolo da conférence de presse in kun tɛ dɔwɛrɛ ka kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli k'u ye ɲɛfɔli min bɛ se k'a to u b'a faamuya k'a lase limanaw ma bɛɛ ka se k'a dɔn min ye awa i k'a dɔn kalata minnu kun kan ka kɛ n'o ye référendum constitutionnel oui ou non dɔgɔ min y'a to u bɛna bɔ a dɔgɔ kɔrɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen anw ka awa i k'a dɔn jamana yɛrɛ a kɛra cogo min na o ma dogo maa si la cercles bɔra ɲɔgɔn na régions bɔra la dɔ farala dɔ kan dɔ bɔra dɔ la a n'a ɲɔgɔnna caman o fana o bɛna ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna o bɔlen ko ye carte d'identité nationale biométrique sécurisée o min fana bɛ yen n'o baaraw bɛ sen na jɔn ko Ala awa i k'a dɔn a bɛ ka taa sira min fɛ a n'a bɛ taabolo min na a ka ca Ala fɛ Ablaye awa i k'a dɔn Maïga a na dɔ ɲɛfɔ limanaw ye nin bɛɛ lajɛlen na a ko kunnafoni awa i k'a dɔn a bɔra kɛrɛdani de fɛ sabu a ma da tabali kan bɛɛ k'a mɛn a ko cabinet min bɛ yen n'a bɛ ministre d'État ka cabinet kofɔ n'o bɛ awa i k'a dɔn Ablaye Maïga ka cabinet kofɔ i k'a dɔn olu de y'a jira k'a fɔ min ye ni Ala sɔnna ma bi Ablaye bɛna ye kunnafonidilaw awa i k'a dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan kunnafonidilaw a bɛna ye olu ɲɛkɔrɔ ni Ala ka jɛ ye a bɛna hakili falen de kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ bɛ gun min kan bi jamana bɛ hakilina min na bi jamana bɛ taabolo min na bi a bɛna ka na hakili falen kɛ ka na ɲɛfɔli kɛ min bɛ se k'a to limanaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min a ko de siratigɛ la min ye awa i k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ kalata minnu bɛ yen min ye awa i k'a dɔn référendum o bɔra a dɔgɔ kɔrɔ cogo min a bɛna bɔ a dɔgɔ kɔrɔ cogo min u bɛna ɲɛfɔ awa i k'a dɔn limanaw ɲɛna n y'a f'i ye cogo min cercle ni région ni jamana yɛrɛ kɛra cogo min o fana u bɛna ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛna o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen carte d'identité biométrique awa i k'a dɔn o fana lahaliya bɛ cogo min a bɛna ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna sabu n'i ye jateminɛ kɛ ninnu nafa ka bon kosɛbɛ anw ka jamana ka ɲɛnamaya la an bɛ don min na i ko bi ninnu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri u fɛn ba don min bɛ se k'a to jamana a bɛ sigi awa i k'a dɔn a sen kan cogo min jamana bɛ se ka wuli cogo min a ko awa i k'a dɔn o de y'a to ɲɛfɔli a kan ka kɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na a ko min ye premier ministre kɔrɔ min filɛ nin ye anw bolo bi n'o bɛ Ablaye Maïga ko fɔ donc ala maliyɛnw ani awa i k'a dɔn Mali dɛmɛbagajɛkulu a na wulikajɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ an bɛɛ lajɛlen chronogramme min bɛ tali kɛ kalataw ka waati min b'a se k'a jira k'a fɔ awa i k'a dɔn k'o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min a ka se ka ɲɛfɔ mɔɔw ɲɛna n dɔgɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ an kɔni an bɛ retard la dɔɔni ko ninnu taabolow la sabu min ye kalata sɛbɛnw yɛrɛ ye min ko fɔ ani baaraw yɛrɛ kun kan ka kɛ cogo min ani baaraw nun don cogo ye min ye a bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ retard kɔni awa i k'a dɔn an ye dɔ k'o la min ye awa n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ article dɔw bɛ yen ani awa i k'a dɔn fɛn wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ se k'a to kalata ninnu bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la normalement n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye EJ ale kan ka sigi n'ale sigira a bɛ kɛ sababu ye
min ye away ka do wuli ka joni cesuru bike cercle ni region ni away ka do commune ni ambassade ani consulat na nyona chama bara o bisika ke chugomi adun yira la ka fo ni eji sigira min ye away ka do nunun bela jele no lu sigira kalu woro o kofe min ye away ka do bara o bisika damene ajira la ka fo ni kala taw bana pew kalu kele o kofe min ye away ka do nunun bela jele ka bara abijo ti chagi fasiri ka ba no yusu kamara l'indépendant ako de konna na min ye away ka do nunun goni coordination be chugomi da ne jatamine ke bara o yere be kata chugomi donc ala to ka je chamon be ala sabu aberitar la doni ko ma ka cha ala fe bi nyafoli bi na ke fo so dewni min na ko nunun bla la eritar la ani min fana ya to bi away ka do anga jamana region chaira akere region tani konondoy cercle keme ani biduru ani woro min ye away ka do arrondissement keme nani bi woro ani woro min ye awa o temene ko kabo ko ni keme shegi ta ani konondo ko ngana de presi ablay mayga abina kana nyafoli ke ka buni kolo bo nywana min mi se ka to fo so dew mba don an kunglina ye mi an tafa ani an nafa o ye mi do yusu kamara fasiri la kuma ba anyuru fara nywanga o ye ni ibunya bala o ka bidon boli madama ganyema bonya asiba koro jaranyi ne yi bolo bonne be mbolo ma karika don tiliela e boni siba mi u kama ku la révélation seba ni kala to de proserki ayayira ka fo ko munye manda dare mununo olu blana fasodo no fe fasodo mununu take ni wati na tanyeye ko la kata muye jamana ko kan manda dare munna ablalu no fe kame domina ko mbiko kiri buna ku nyere keneka mali dombe fe kan ko in kolona a cena galon ko donga bo nyona seba ni kala ko akoko be tablo na foko bi aya anyama ko yele machaman ko obara ko ko ngasigi shingane wanti se kan shige abada mamunu nye faso nafulo ni ka amanger ka faso nafulo ni ka ke bafa ani cliché nyama alibi ko olubeta uma ko yechula munye wasa okona la anyama ko yefenye otuna se ka keble abada sebeningala ko akoko munye ibeka denga munye karim keitai ne bela dile ko mako kacho alete ma dugule ye jamana en konna le ayi wasa dinya ke anga jamana kono wa bi na ka foko jeda de kulu munno fana kume assemblée konna la nanka mako commission de défense et de sécurité sigata la bilibele ko akunyo onyema ye sebeningala ko ko alete manon ko foka boy mana dara kono ko adara karim keita ka beni kana watini bo ako karim keita alete manon ko foka boy a ibe na ka foko la jiburama aka ministre ko fla fana be a nyema olu fana keleme ka jike butana ni watina manda dara ko abo olu bela jele oka ko nduma soro dora fe ayira ka foko munyi wati temono na ko musaka de bora ka foko musaka munno olu kata ke sobo ye ka maraman fe on keleke minau ko sangadi an walla kana bo ma do kon yo ke bafa ani cliché sebeningala ko akwa ma folo ko docteur Bubu Jije Isen Bolta ya chite mena kalaje aleye ibeka ka premier ministre ya ibeka ka fanga imbe d'Afrique do mena no be utikalo klita ani shegu ko flan samgwa aya soro munye docteur Bubu Jije aleye premier ministre ye o te mena ko foka boy ibe na ka foko munye chema ibar kulubali ale mu bolla tilimani na ki ku ye ko buli kunye fenjwe ko usigalen tu yirela ko wati sira ku ka singala jamana konna la nyema kanu yirela jeya sebeningala ko ama sabana mun fana be ne manda dare na ablale no onofe albi malido me fe ko o ko fana kunna akan bela jelen donga bonyo o de Mamadou Igor Jara ni ya timna kala je ay ministre de l'économie ke ango jamana ngono wati temununa nyema ko shiga kaleno ale fana na ka foko ashimeni ko ina ali no ya soro Mamadou Igor Jara ale ko mbe jamana ko kan bara de la ngam wati fana sira Mamadou Igor Jara ko aka singani ire nyefo sebeningala ko akwa ngono me domna ko bi mamunu ye jamana mara wati temununa ka teme nyema ko alibi ko muye critique la ko ka wuli ka jo ko place ngane mamma de jamana furuba na fulo ninka ngana mu ko wole ko aka blima ko bela gilena akana da mana darema nyema ko wole de ka blema ika faso ka bla aka ake okono sabaningala ko ako ma wore be no de babali bani ya jitemna kalaje ale PDG BMS PDG ale o nyema kurai ako ni ntai nka bako de mamine sabu ke babali baflani nyema politique mate babali baflani ama joro ministre joro ke anga jamana konnala munjuma na babali banani yera soro konnala nyema mado nduna nyema ta mamu mado ko kusani yera sigatala sebeningala ko ako ango ni domna kombi mamu na lebe kiribo ministre la no de be Mamadou Kasunge ko fo idenga tawa ba ka fere dabali jime e ma fuko ahanga bani mfo Mamadou Kasunge ko jondo e ma fuko e man am ne ka ba akana mawda do kuma na de Kasunge temena sira min ve ka yele sanfele na drone du e ka gafe kala Mamadou Kasunge ministre do kiri ministre ne ko idenga do ko Mamadou Kasunge kiri ministre e denga te ya nga choroba
ngoro kedu nga chukoroba te ngoro kedu awo sen kasonge mabado koyi eni mabomo chewo ga gafe kale kana se kuma mabado sabani gila ko uje balina yero aka ko betali ba mo ko pousse ka bla kuma na article dum bubulu sa ayere to ko kelem ga yefe ti siblu ine ba de ben fo ben ala che wala ine ba de ga ka arrière tab kunte foyi de ni kuma di kelem foyi ka gira nyemala o ko ne tebena pour l'économique fait awete malay ma ba sa kele de ya foyi yere so abana yere so nyama sabani gala ko ne tebeni pour l'économique fait bakare keramo te ko yedumuni kede ayete bagamado afokanye etay bagamado wala ngumbi bara doke awo mingumbe dima wati o wati o ye 15,000 francs kosobe o 15,000 francs zero mayne zero kele de faraloka o ke 150,000 ne ko ngo jande ko wati ni wuri utara seba mboka jirana awo ko tire ko ne ngo yoro jumenne je ne reconnais pas la la je ne reconnais pas wa sabaji mamma nete atara fo ko wa bisaba ko wa bisaba e ka zero kele faruka ni kele wera ko faraloka tinake unsali sabani gala ko alaka abdoni kama soyi zumaledu uka yoro nu biro nu ubi kelen sigi machine kelen sigi lembe kanye shiba la hawla ni ala chendo ka yoro nu zumaledu mais ne re ala je ni jiti ka woyo ka bo fa wera fe la hawla le insigile fini nyigina ji kuma ka woyo koyi chamai chabulo haramu chamai chabulo skai abbe bi kuma chamai ni dawaye na kekere made ni be ni ala yi ci ibe kiri tigila maw itaru bulu yelma fanga tigila maw fi kasa ni ala ce ibi dafali ne wuli baldo de chow fe domi ni la blaka bo day fe ke kata ti ne sa ka droiti laje wa soro ngu lozelembe jelbugula ndogo ne ya soro jane ba ka aeroport siramne ne rekla ka nyere nyir gangoy be katami o be fana fega bulia imami ma ko ala ka gisigera karama akata nyama amita akoko miye belebele mu no otura ni koina nyama ale maso bolli matukushila akoko na beke munye ko abeka nyanai o de belebele ni ala ka yinala no be sumele buboy maiga kofo belebele ko ni ko asara kasubon ko na la nyama amaso bolli matukushila o bela jele meni envers ni kofo sabaningala ko akoy be na e ka fo ni envers mun na be talike an walla kana baw wati mun na gelera ko ni be an walla kana baw dala munye manifun dio muga samunye jamana keleke rola nyama ko chama mi ka ke wati kelen na ko wardira mado mako ta marba fen sangana dilla kana baw ma olu yo o manjema akoni anverina sigata la ko belebele ko atura akuma kanga no be sumele buwe meka ko fo akoni anverin jatemina ka laje nyama anverin ko aduna na boro o kacha ngui ko sabuke munye anga jalatigi bado be nyama ko atita oluko abada adamina foka tabla munya haramanina nyama ko olu shimala akoko mona boy ibana ya ka fo ko ni musaka en ko sura civil mado be nyama ko liye manjema ko ke mona boy opérateur économique do be nyama ko lu fana uteka ka sebe ko nyangu koina nyama o fana mona boy akaja foka na bla munya jamana president ko ministre ko dina nyama ko lu bela jela nyu tasura nu koina ala karabe ba chaya zamaningala hebwe tafurulai sabani ngela ko akona manya ka foko muye dokotoro bubu jije ata fara muye chema ibari kulubalika wira dangalen no kube faka jamana nyama ya nyini nyama ko wati sira ku kana ku ka fil no ka ku ka je fokusa ya utina derge iga gafe kala yangonte nunun na to yangoni baradu de aywa abikonte sabani ngela ko ni ayira ka fo ko munye ni mana dare mu na be nunu no fe anyama ko malido ko ni akiri ko nyana fime malido na ko malido me faka ko inchena galon ko donga bonyona o so be faso warde tra da fe faso ka blaka ke ko no tilia ayira ko na professeur ki ale sabani ke bay ka boy revelation ko no ibunya ubala bortoro rebete bonya barka bonya jaranye bortoro rebete minya awai kado ambe fuli la sikanu bani de me babema hali bi nura fm ukulubo de kungana la ya
jara laya akuma mbese ngono sebe min nangwa mako soir de Bamako laya ko minya awai kado nega buli nega ka abe terrain abu kofo Bamako kai ndo minya awai kado dimbe ufora bala ba ufora yelma minya awai kado ka trompeti ba ufo yelma fasiri ke ba ko akoni nye blogu de blogu mi ni madame Sissoko ale bina ulase anma kasoro amma club baba mulay amma club otala folo yelma blogu dowa Madina Sissoko fasiri ke ba ko laya jara ako awai kado wuli ka jo ani chesuru kera maminga ya maria kono o de ministre des transports et des infrastructures abo kofo nous ye madame Dambele Madina Sissoko mission abe awai kado ci dim kerengere abo lu kofo ci kawnde do minu wulila ka tab ka bob mo koya akera kunu angora kalo kle kono don kan nega bulisira mine no be aray kofo ka terrain awai kado ka lela wuli bob mo ko ki kunda awai kado kaika ndoko awai kado locomotive CC 2207 ni ala sona Bamako kai abinu trajet abinu ke ako wuli ka joy ngunde dawre ka faso dew minum bin nega bulisira inga ka tu sensibiliser u kuna funi ka jirula ka fo minye awai kado wuli ka joni chesiru ko ni be ka buluda ni ala sona matina meble minye terrain awai kado ni ala sona pumpon minye awai kado abo o mangambi bo minye awai kado abisuli ka mawla wuli ka fajiri ka mawla wuli minye awai kado ka mawla sunugo terrain ko ni akungambi na bo ako de sira tigala minye sira bay ni ala sona ma bujo nega bulisira nun jama ubu jo fe gar chama be ubu joy nga nun ngoni kadi wuli ka joy jongo ala awai kado wuli ka jo barkale do sabu awa ukoni be ka tabulo minge atabulo anye do nedu nga minye toka je chama ndo ode ba la koyi minye fanga mingumbe anguna no be Ibrahim Boubacar Keita la jiburama min ba ka fanga kofo akom maliyan ambora kalama anye fen jama ye region de kay mo ulutina awai kado akoyi utina ngalon digiya sabu ajirla ka fo terrain minye awai kado kai Bamako Dakar ala sona awai kado abina wuli terrain bi wuli ka bobu mako ka ta kai fo Dakar ni ala ka jey awati kele ndila yalse ka seka anna convaincu ka seka ajira anna ka fo ko yin sebe minye Mulay Ahmed awai kado Bouakari kado ka fo ale wuli ka joke ministre kundo awati kata awai kado Afrique du Sud yes atara Afrique du Sud atara kata terrain awai kado locomotive terrain ngulu kato do nyini kado obora jala jabar ni wula ka jira bela jilina ha kado ka fo anye terrain ngulu soro wani ala sonama anga terrain awai kado abina buli ka damina doni fo bi ndogo terrain ngulu nun kera chugo min yelma bi yoro mi ala de adombaye jaja mado be lu ya jira ka fo ministry atara niga kulkutu ni niga kolon pendirile dama o farale nyanga ataro de ta ko yira maliona ka njabo awo c'était en 2018 ay hakli ba dati law ma kera ka fa wati kero wati o kuma de biawo wani mbe kundi dowere ka se ka faso de kuma yelma ka nyeshi u ka kalatawma ka taminu be no bi na ke awai kado san 2018 fasiri ke bako ako ministry min ba nguna bi no ye Madina Sissoko ye akoni hakli na ti dowere ka se ka nim projet min flene no e terrain wulili ka se ko bla bala jagoya yelma asebe Madina yiwa faso min be na bo o ka barala yelma moyembe awmbulo bi mim se ka terrain na wuliwa asiga na ko ni chama awai kado obe sabu minya awai kado terembe bulisira min ve kati yera soro fo kai do asira nunun be tablo min ga ko bi abama ko lama gela min ba kono bi atifo ka sa dana minya soro buso mba do be ani awai kado ndafolo tigi do lu ko ni yoro insa ka so do wila kuna so nunun ga bo ndafolo min do na dafe ay ni ko ba million tan jate kama ko dandu ona fara ko so beti ko lu boy tereka na bulisira fe ndo o ye bi la baraiwa bali gouvernement o gele kele o debe awai kado gar chamana minum be terrain sirenga kati yera soro fo kai bara inti bara de ne koy bara no mante koy o kuma na fara ko moyen iba sura awai kado moyen kanga soro de fasiri ke ba ko akwa mi don mene ko bi dugu minum fle ne ni terrain bi temu fe kata adugu bela jele fle ne bi awai kado be sikanala ubi kelela minya awai kado kai awa population o don mene ko bi o ko de ko minya awai kado ministre ko roy ibe kaka wati o yo lu blogu chugomi hali bi o kono funu bolula hali bi o kuma shuli bolula hali bi o nyene mini bolula olu maklo la tuguni ni din fana nana fara kan ko abinu blogu ndo kaba ko dando ko yi baba mulai nyama ko ne kaba ko baba mulai ta kaba ko akara de an yere ya fo ka bala don ka jibe do ka ko beke mulai ya ala mene ka ta tere ngulo jira ko binali awo ale shini ba tere ngulo ko inde transition kanga wuli ka joke o de nyenyini na awari tarami ka laje wari yin munye uyam blogu muna tere ngulo ko ni jala ko registra ko ni mbe kele c'est des milliards et des milliards o de tara dafe qui sont partis en fumée awo wuli ba do de
Terrain kungolo koyi nyama saka blaton. Ko sabga ñu kele nga tu bolo shane hali ni Madina Sissoko hakilla na mirna kay ndogo minya away ka do ko yimbi ci ko mbina abagila de sigana be malion na koy sabu folo mi ngera na manjina ko am blogura na fura bete ka ne blogu ne ba famu yake awoke gawsu ko ne blogu ne ba famu yake obike nga ministre kuturu jamana kuturu abada amma jamana ngono he aujourd'hui c'est notre jour fa mun no be fo chama ne tike kuy le Mali est capable la hawla blogu aywa ndogo basite o kuma na bi do ko ala kan ni sabo be minya away kado blogu mi ngera wati temene ko blogu nyona ko kana ke minya away kado ministry dambele Madina Sissoko minya away kado yalma ko ni ya fana ketoy ka washi takanyeshi fato duma baba mulai away kado aka wati o mi ngana wa fasiri be ntomi do la jara ni ya ka fasire ndogo minya soirée bongo ko ka bido boli do ibunya bala ay munye kuluguro koni o tina soro fulo be gela de tere abita kurufna yawo bon ali korofina yɛrɛ sira nun caman bɛ yen a kuma ka ca koyi ala ka ɲɛ ka d'a ma wallahi ɲama ni waati na mun ye madamu lalabi ala ka hinɛ kalakisɛ la ɲanama awɔ jalo filamuso a sɔgɔlen ma na kana nin fɔ ye dɛ ne de y'a f'i ye madamu lalabi ɲanama hagafu siga t'a la est-ce que k'a jalo kosɛbɛ ndogo Gawusu Kalilu Berete lala ni abi den bi an bɛ se k'an disi gosi ka nisɔndiya wallahi sabu min y'a denkɛni min bɛ bi o n'a dɔgɔninw Mamadu Lalabi n'a dɔgɔninw kosɛbɛ ndogo o bɛ ka ko bɛɛ lamaga bi wallahi fasodenw nisɔndiyalen don fɛn jugu terima wallahi de ala ye o bɛ ka ko bɛɛ lamaga bi Mamadu fariyara bi o ye fariya da ye fariya den jaa sɔn tɛ pa den ka kuma abada o ti kɛ fɛn jugu terima an ka foli b'u ye ne ma n'a kumana fo fa tɔɲɔn b'u da a ye n ko a fariya da don Mamadu bi fo wallahi ka Abu fo ka Lalabila ka bɛɛ fo ka Lalabiya maa bɛɛ fo Gafu tɔgɔw bɛɛ fo k'u ni cɛsiri Gafu an bɛ ɲɔgɔn bolo on ensemble ni ala sɔnna ala ka ɲɛ ka d'a ma bisimila ɲɛma le point ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye le point ko di sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de AD ɲɛma a bɛɛ na ta ni karisa tun bɛ balola nin tɛ kɛ kana sɔn i ɲɛnama a ka k'i ɲɛna siga t'a la a ko mun ye charge de mission ɲɛma ko musaka kɔni ko a bɛ ta ka d'u ma ka sɔrɔ u ti ka baara yɛrɛ kɔni kɛ u t'a dɔn u ka baara yɛrɛ ye fɛn jumɛn de ye sɛbɛnnikɛla o bɛ an ka jamana marabagaw da kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko réduction du train de vie de l'État jamana ka dunta ko ka caman k'o bɔ u la u y'a fɔ dɛ nka ɲɛma ko in filɛ taabolo min n'a fɔ ko bi primature kɔnɔna la a kɛlen bɛ kabako ye malidenw dɛsɛlen don k'a ko ye k'o faamu sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye aw dalilu jɔnjɔn ye fɛn jumɛn ye a dogolen tɛ maa si la maa minnu ye lajiburama fanga ni ka a gɛn ka bɔ yen n'o bɛ M5RP ko fɔ M5RP a b'i n'a fɔ fasoden caman de kun b'a la bɛɛ lajɛlen kun b'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko o M5RP in siga t'a la ko olu de bɛ na mun ye jamana faama ni ka a lafasa kosɛbɛ Hasimu Koyita sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi i bɛna ye k'a fɔ ko min ye dɔnsen kɔni ko a sɛbɛkɔrɔba ka yɛlɛma primature kɔnɔ dugu jɛ ko 20 i b'a ye k'a fɔ ko min ye charge de mission kura de bɛ na mun ye primature kɔnɔ i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ninnu bɛna baara jumɛn de k'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni wulikajɔ n'o ma kɛ joona e ko primature donbaga a baarakɛla tɛna caya n'a baarakɛla ye wa wallahi siga t'a la primature ɲɛma ko mun ye baarakɛla o bɛ caya ni baara yɛrɛ a siga t'a la baarakɛla kɔni ka ca ni baara ye o siga foyi t'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi primature o kɔnɔna la ɲɛma dugulen tɛ maa si la k'a fɔ ko charge de mission olu ka nomination ko o caman kɔni ko o kɛra Seydi Sira ni maa minnu jɛra ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mun ɲɛ siraba yɛrɛ kan i bɛna ye k'a fɔ ko olu caman de taar'u yɛrɛ sɔrɔ charge de mission o kɔnɔ ɲɛma ko politique sira fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko a dɔw takun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye politique kɛlɛ yɛrɛ k'u takun ye o de ye sɛbɛnnikɛla ko a ko a dɔw ye charge de mission ye ɲɛma i bɛ primature bɛɛ lajɛlen don k'a bɔ ɲɔgɔn na hali bureau kɛlɛ b'a bolo est-ce que bureau kɛlɛ o bɛ don bureau kɔnɔ dɔrɔn nana t'as bɛ cogo di Traoré ça va bonjour ça va bien café banna et le café bonjour ça va Koulibaly avec toi monsieur Tera ça va bien Tera ay ka tamaro in bana dia ça va bien monsieur Maïga oui ay ka frigo boisson frigo bana dia voilà abana hop sɛbɛnnikɛla ko ɲɛma foyi ka di koyi la kibaru sɛbɛnnikɛla ko a ko bureau t'u bolo i yɛrɛ t'a dɔn ko kunkilenna client kelen de b'u la sɛbɛnnikɛla ko mun ɲininen don u fɛ dɔrɔn ko a ye taa ka ciw la kalo mana sa dɔrɔn ko a ye na enveloppe minɛ 80,000 b'a kɔnɔ a bɛ taa n'o ye joli 400,000 maa kelen wa o de la ne y'a f'i ye n ko i k'a to n ka gɛrɛ u la
Tout ce qu'on leur demande, tout ce qu'on leur demande, c'est de vaguer à leurs occupations et passer et récupérer leurs enveloppes de 400 000 francs, voire plus. Ah, bah, voire plus, à Kachanoui. Bismillah. Sabanikela ko nyama ko ni fenye fe muna buga mani fu ko ni ku kamana ga iti se ka bili ku na abada malikura muna ombu ko fola ko o malikura bara kele ko o biga keneta nyama fendo na be mani fi ku kamana ga wa fendo na be jamana fama ko le ashim ko ita nyama munye kuma ganduma munne ba ashim ko ita da kono kaida ka fo ko munye reduction de train de l'état ko o bara ko o be sina nyama ko ni mbeke so biye ka mawo ira sika jamana fama na ko sabuke fe mun do ko ati bentu ko ko an woni me domina kon bi woni ka jo ka jona birima tiri note ko allaba e ko dossier traité ta otina doya ni barakala yere wa barakala de bina chaya mais dossier mi rabe traité a oti sikatala maka kaba koyi kawagodu ala ka nyaka dama amina ya rabbi kuna fali flani anya sama ka bolle point kon la ade ale sabani ngala ibunya ba akana kan bulla surgu banya ka ta yardi waraba made akana ko yede ko in laban be faga ka jira ka wara faga parce que jamana in gono bi abe position mina an yere min jate mina fo mandi nonde e sebe ko mandili ka fen zoro jamana kono blengu e man na ma fo ati sugolo a se kisbe ko e ndogo diplôme be mbolo nyini nketa ayi nderge ni bi se dro ta école la apana na kariya école awo ta école la na miya école na beleya ta école la na daga sani apana Mali ha kaba ko de I ka se dron ka kule fa befe ibe min no fe ko défend beke oncle kosobe enyama ngo wati yeski ka to laje wati temuno yere la ka ba mu to premier ministre ya la ya o kala nyana yam o kala nyana ne do we kuma do fa ka bo aklima aywa bashi te ala ka nyaka dama ndo mi bo kartangara ale ka fasiro o bambulu ko indicateur de renouveau ndo away kado aw be semene be famina bi aw be kema ka usindo famina bi abe tikitoku abo ko fo eni ala chete tikitoka etaka eni ala na kira chete tikitoka yani kan nyi ngane ko ni bakan ambe baka abana fodri baka ambaka kana to nyini yoro jangoyi antane so iwa ndo ako tikitoku bilama akembe away kado yere yira kene langolo yira kene ani kado ka fo setiya waso hop okene ni tubulu de atubulu Allah awari fana tugu Allah warbu atubulu toko akoni ya jatemne réseau min be mbi no ba wele ko TikTok ndo application do min nana away kado yalsa ka sika away kado nyama nyeneje o de stratigala akemeka away kado chinois o de nandai akera san 2016 anali mingera do werete video kunguruni away kado minye sekondi tani duru yelma minute kele o tike ka bla save o video imbike mu video abike kodon video abike kalam video abike commerçant ya video ananyo kona chama min be se ka to halibi away kado nyabi se ka developer jamana bi se ka tanye chugomi ma bi se ka kuma u yerdama ni nyogon je chugomi nga minya away kado TikTok na ku ya don atishe malila TikTok nyama ngo ene ato ifolo kayira nyini cheo ni ngo imbe tokomna ne ape jang la haula bemi vie ka bila ma be ni bakara na ku ya don kaba ko de do abilama nyama ako TikTok bilama na ku ya do atise malla asera malla ndo sikata min na TikTok bi ni ka kesse tout c'est fini asera dandugu ako minya away kado TikTok video kungurun minum bi gla ka bla bala ndo minya away kado abike so buye ma chama be minu ngoni bu yere labe ku labe kanye ku ka video bla chika min bubula hakla min bubulo bo bla nga am bilama ndo minya away kado ma informandi koyi ma informandi de minya away kado langolo ki fini yere tem langolo bla ye ndo kuma informandi la haula way ona nyogona dama o de be réseau TikTok sanfɛ bi away kado timba wɛrɛ sɔrɔla am malion
o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye away kado yɛrɛ yira dɔɔni o fana o b'a kɔnɔ nin bɛ n bolo nin t'u bolo nin ye n ta ye nin ta ye n bɛ nin a n'a ɲɔgɔnna caman o de bɛ away kado tigitɔgu in kan bi n dɔgɔ min ye away kado tigitɔgu i ka dɔn k'a fɔ Mali bɛ kasi la bi ala ni tigitɔgu y'a sababu ye jɔn den don a bɔra min anw danbe bɛ sɔn nin ma wa anw yɛrɛ bɛ sɔn nin ma wa nin ye taabolo jumɛn ye taabolo kura min n'a nana maliyɛn na i ka dɔn k'a fɔ dabaribanko don a ko i ka dɔn k'a fɔ nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen maa dɔw bɛ yen minnu ye away kado jirisiw ye cyber jirisiw don minnu bɛ away kado ɲɛsin nin ko ma a tigi ma sɔn k'a tɔgɔ fɔ koyi a ɲininkɛra nin lahaliya ninnu bɛ cogo min ale y'a jira k'a fɔ ko ladilikan sira fɛ ale kɔni bɛ min fɔ jɔn ko ala away kado fɛn dɔw bɛ yen fɛn fɛn bɛ yen adamadenya la min yamaruyalen tɛ min kɔnnen don adamadenya la an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko tigitɔgu sanfɛ a kɔnnen don a banna i tɛ se ka fɛn o fɛn min kɛ kɛnɛda la ɲɛngoyi ka a fɔ i b'a kɛ c'est condamné tigitɔgu sanfɛ c'est condamné wa caman ta bɛ datugu dɛ a ko away kado a bɛ bɛɛ invité bɛɛ k'i jija i ka k'i yɛrɛ ye lamɔ min bɛ yen n'i y'o sɔrɔ so kɔnɔ i k'i jija o lamɔ a ka boli i nɔfɛ i ka seko n'i ka dɔnko n'o y'i ka jamana ta ye i k'i jija i ka to k'o labɔ bɔlɔlɔ sanfɛ k'i ka jamana misali k'o jira diɲɛmaa la diɲɛmaa k'a dɔn k'a fɔ min ye Mali fana ka di Mali dan tɛ away kado nin ko ninnu ye k'a bɛ bɛɛ wele bɛɛ ka taa ni o sira ye a ko nɔn tɛ waati dɔw bɛ kɛ away kado hali ka discussion ni fɛnw kɛ live la tigitɔgu sanfɛ a n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen ye fɛn minnu ka ɲi nka a live lama dɔw bɛ taa wolo min na o de ye live ye live laban bi live a b'o de di a bɛ live ɲɔgɔn kɔnɔ de y'a ye wa bon n'o kɛra dɔrɔn o de y'a live yɔrɔ yɛrɛ ye quoi awɔ Jabi a bɛ daminɛ live de la live fitinin live kumaba n'a sera live kumaba dɔrɔn y'a sera tiɲɛni ma live awɔ live o tɛ direct de ya ne yɛrɛ bɛ fɛ ka live kelen kɛ bi o a kɛ problème foyi t'a la a kɛ an t'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ayi ne kɔni tɛ o Adam fana ko même les Américains ont commencé à bannir TikTok. A ɲɛma an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ne yɛrɛ filila TikTok ma. TikTok yɛrɛ ne y'a mɛn yɛrɛ a fɔra ko Apple ni fɛn minnu b'a to a bɛ sɔrɔ k'olu ko k'u bɛna a sama ka bɔ a la. Ayi Mali ta kɔni ye kabako de. Awɔ n y'o mɛn o fɔra. Nka a bɛ kɛ cogo di. Est-ce que n ko dɔw yɛrɛ bɛ bɔ k'aw sigi yɛrɛ ɲɛ ne filɛ nin ye n'i mago bɛ n na n ka numéro filɛ. Awɔ. Numéro yɛrɛ bɛ di. Awɔ o bɛɛ b'a la. U bɛ numéro yɛrɛ bɛɛ di. O bɛ taa kuncɛ mun na. O bɛ taa kuncɛ live de la kɛ. A banna. Et live ça c'est live. A ye t'a fɛ. Ça c'est live duma. A ye t'a fɛ. Awɔ. A ko away kado nin fɛn fɛn filɛ nin n'u bɛ ka kɛ TikTok sanfɛ nin derivu sirabila minnu bɛ yen n'u bɛ ka kɛ TikTok sanfɛ k'a bɛ ka kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba de lase anw ka jamana yɛrɛ mara lamɔ a n'an denw ladonni k'a bɛ ka kɛ gɛlɛyaba de k'a las'u ma sabu TikTok in kɔnɔna na n'i donna dɔgɔ diɲɛ fɛn foyi tɛ yen i tɛ min ye TikTok in kɔnɔna na wa maa wɛrɛw t'a bila koyi a fanba camanba de bɛɛ i b'a sɔrɔ o ye anw yɛrɛ ye Fasiri Keba ko a ko kiiri away kado min bɛ yen bi min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ko siga t'a la koyi loi numéro 2019 056 min ye away kado min bɛ tali kɛ cybercriminalité kan o kɔni ye fɛn caman fɔ maa fɛn fɛn de bɛ yen n'i donna nin infraction ninnu na n'i ye nin lahaliya ninnu kɛ ka taa sira fɛ a dɔgɔ maa min fa i yɛrɛ fa o tumana min ye away kado nin ko bɛɛ ye a ɲuman ye min ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la a ka dabila bɛɛ k'a dɔn i ka kɛta dɔn bɛɛ k'i ka fɔta dɔn bɛɛ k'i ka bilata dɔn a ko an bɛ don min na i ko bi TikTok dɔw bɛ yen minnu y'a tigɛ u denw na fo k'i sa n'i yera k'i bɛ TikTok la maa min fɔ i yɛrɛ fa a banna den bɛ taa ekɔli la a bɛ taa fan bɛɛ fɛ hali n'i y'a tigɛ a la ni Yaku m'a tigɛ a den na yɔrɔ kɔni o b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɛma ko maa minnu yɛrɛ kan ka kɛ exemple ye n'olu yɛrɛ de b'a sanfɛ bon c'est ça le problème gɛlɛya y'o di ayi minnu kan ka kɛ exemple olu t'a sanfɛ fɛn fɛn b'a sanfɛ olu t'an minnu b'a sanfɛ minnu kan ka kɛ exemple u b'a sanfɛ mais u ka kɛta dɔnnen don a sanfɛ mama mana y'a sanfɛ ni den yera sanfɛ ɲɛma o tɛ kojugu ayi mama bɛ se ka y'a sanfɛ mais kɛta dɔnnen don kɛ n kɛtaw de ye problème ye mais sawara dɔ fana bɛ yen ni mama yer'o la bon mama yɛrɛ man ka y'o la o mama min bɛ y'o la o mama dɔnnen don o de ye kuma fɔ yɔrɔ ye y'a ye wa TikTok o tuma ko Mali kɔnɔ ko fɛɛrɛ kan ka ɲini n'a tɛ se ka interdit a ka koron k'a bɛrɛbɛn min bɛ se k'a to ja sugu dɔw bɛ yen olu kana cari Mali fan bɛɛ fɛ maaw k'a ye Ala k'a ni sababa bɛn jamana in siniɲɛsigi jɔrɔ bɛ maa la dɛ siga t'a la dɛ TikTok dun u ka fɛɛrɛ kɛ u k'a ye parce que n'o tɛ ne bɔtɔ t'a kan dɛ a filɛ bolo mun kan siniɲɛsigi ne bɔtɔ t'a kan dɛ Yaku bɛ k'a fɔ ko an ka taa sugu la Yaku tɛ to an ka nin fɛ Yaku an bɛ nin kelen in fɔ e yɛrɛ b'a kan o Yaku b'a kan i b'a kan aw téléphone piki mani de b'i bolo n'o tɛ i b'a kan e tɛ bɔ a kan n'i ye dɔ in sɔrɔ don o don i b'a kan e ko i tɛ bɔ a kan jɔn ne bɛ fase ka bɔ TikTok kan mun na n tɛ n ye tiɲɛni dɔ de k'a kan
ay layli yɛrɛ man ɲi an ka bɔ a kan pewu an ka bɔ a kan. Ah bon lajɛli dɔw bɛ yen i tɛ se k'i yɛrɛ bali koyi parce que ni TikTok n'i bɛ k'a file i b'a ye. Fɛɛrɛ ti sɔrɔ a la o. I y'a ye wa i kɔni ɲɛ b'a ye i bɛ bali k'a teliya k'a lataa de n'o de i bɛ fɛn dɔw ye o de ye problème ye. O de y'a solution. N'i tɛna bɔgɔ verre don i ɲɛna bisi. TikTok a kɛra baara ye dɛ diɲɛ développé dɛ. Ala siga t'a la dɛ ɲɛma Ala k'an porokoto. Ne hakili la ka Baba Adama wele TikTok sanfɛ an ka baro kɛ ou bien ka fɛ o kɔni don mais min ye numéro filɛ nin filɛ i y'a ye wa. O ye ko ye bon sinon fɛn ninnu bɛ ten quoi i y'a ye wa. Numéro filɛ nin ye a ko filɛ nin sa. Numéro ko in jalen b'i yɛrɛ ye dɛ. Ne t'a kalama e de ye numéro ko fɔ ne ye kana to kalama. Numéro ko bɛ fati dabila. Ayi TikTok numéro ko in jalen b'i yɛrɛ ye dɛ. An ka cɛ. Ayi abada. TikTok numéro ko in jalen bi tɛ k'i ka numéro di. TikTok numéro ko in jalen b'i yɛrɛ ye dɛ. I seginna numéro kan cogo i bɛ se ka kɛ. Ayi. K'i ka numéro di i ka nin kalan. K'i ka numéro di dɔ de bɛ k'a ɲini i ka numéro d'a ma. I b'a sɔrɔ TikTok maa dɔ don. Ayi ne tɛ TikTok kan. I ka numéro di sa. Ayi ne tɛ TikTok kan. Awɔ Berthe de ko ten sa. Berthe Aruna Sikaso Bamako. Bura ɲɛnabɔ. Donne-moi ton numéro de téléphone. I ka numéro fɔ dɔrɔn mɔgɔw k'a mɛn. 60 00 00 91. A banna o bɛ 76. I tɛ numéro fɔ min bɛ Orange Money kan. E filɛ ka fɔlɔ min fɔ Orange Money kan. Ayi tiɲɛ yɛrɛ la. A kɛ 60. Comme ni monnaie maa min bɛ kɛlɛ la fɔlɔ. 76 47 90 16. A banna. Ma ɲina. 47 90 16. 76 33 43 03. A banna. I ka numéro de y'o ye. Ni fila fɛn mana wele ne bɛ sɔrɔ o. Bakari ni kala an ka taa siga t'a la an ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a sɔnni o bɛ kɛ ɲɛma indicateur jurunin fɔ ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Jamutɛnɛ Jamutɛnɛ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye fura dɔw b'an ka sugu kɔnɔ an bɛ don min na ko bi fura minnu na a bɛna kɛ gɛlɛya belebele ka ɲɛsin an yɛrɛ ka kɛnɛyaw ma cogo di ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko siro dagabana fila don siro an ko a ma ko karibotu ale na kɛ siro ye siro mun na a ka jugu kosɛbɛ sɔgɔsɔgɔ ma i bɛna ye k'a fɔ ko nin siro in kɔni ko jamana marabagaw kɔni ye décision k'o ta k'a yira k'a fɔ ko a siro bɛ Muhamadu de bolo n'i ye feerebaga ye n'i y'a donbaga ye jamana kɔnɔna la ko k'a bɛɛ lajɛlen ko o jɔ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye direction de la pharmacie et du médicament olu kɔni y'a laɲini maa minnu bɛ don ni siro kɔfɔlen n'an k'a ma ko karibotu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ siro don siro mun na a bɛ sɔgɔsɔgɔ ni ko o furakɛ a denmisɛnnin ta bɛ yen a maakɔrɔba ta o bɛ yen a ko mun ye karibotusi 2% o ye denmisɛnninw ta ye a mun ye flacon 100 mililitres o ye denmisɛnninw ta ye a ko mun ye karibotu 5% ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ k'o ye maakɔrɔw ta ye ale ye flacon 1000 mililitres fɛnɛ o ye mun ye anw ka direction de la pharmacie du médicament olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin fura kofɔlen filɛ n'o bɛ karibotu kɔfɔ ko a donni ka dabila pepepe jamana kɔnɔ yana a kow ka ɲɛɲini sɛbɛnnikɛla ko a ko ka ɲɛsin mun ye adamadenw ka kɛnɛya o jateminɛli ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye surveillance du marché ɲɛma ko agence de contrôle des médicaments de la Gambie kaw ka o cakɛda mun bɛ k'o de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ o nana ye k'a fɔ ko nin siro kofɔlen mun na a bɛ fɔlɔ ta n'an k'a ma ko karibotu a nana ye k'a fɔ ko fɛn dɔ b'a la n'an k'a ma ko diéthylène glycol ale 0,12% ko o b'a a la ɲɛma ko n'o dun yera fɛn mun na ko o ma ɲi dɛ e kɔni sɔgɔsɔgɔ fura kɔni e b'a min ne y'a sɔgɔsɔgɔ fura sugu bɛɛ min bon ko nin ma ɲi dɛ ne ma nin min ma se nin ma karibotu i m'a min ma min ala ma nin min sa ayiwa sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye fɛn mun n'o bɛ fɔlɔ ta n'o bɛ diéthylène glycol ko fɔ ɲɛma ko ale ye fɛn ye usine baarakɛlaw kan ka baara kɛ ni fɛn mun de ye nka n'a fɔra k'o fɔ k'o bɛ taa ye siro la ka kɛ maanifin kɔnɔ ɲɛma ko a bɛ maanifin k'i ni ŋɛnɛ k'a karaba dɔɔni k'a ban pewu subahanallahi a kun b'anw ka sugu kɔnɔ wa karibotu a bɛ yen a kun bɛ ka feere e yɛrɛ est-ce que ne m'a dɔ y'i bolo yan o tɛ ne karibotu ne ye irination le min karibotu ne t'o dɔn 5% dɔ tun b'e bolo yan haramu ne tɛ n dɔn ne ma nin min e tɛ karibotu dɔn sɛbɛnnikɛla ko e jɔrɔ kun ye min a tɔgɔ karibotu a fila bɛɛ tɔgɔ de y'o ye a fila bɛɛ de y'o ye a denmisɛnnin ta n'a maakɔrɔba ta maakɔrɔ bɛ mun min fɛn in b'a la diéthylène ne tɛ
ne hakili ne ma deli ka min I jɔ n ka miiri kaributu I hakili jaga bɔ dɛ sinon sɔgɔsɔgɔ fura ninnu caman bɛ ko a bɛ mun kɛ ma la ko fɛn mun b'a la k'a bɛ maanifin si b'a dɔɔni a si bɛ ne la ne tɛ ne b'a min fiyewu yan ka taa sabanikɛla ko n'a sera ka bɔ sugu o ɲɛna I bɛ na ye k'a fɔ ko nin fura kofɔlen kɔni awɔ direction mun o bɛ an ka pharmacie ani médicament kun an ka jamana kɔnɔ la olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ foyi kɔlɔlɔ foyi ma se fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ la maa ma taa jira fɔlɔ k'a fɔ ko nin fura in k'a ye kɔlɔlɔ lase u ma nka kibaruya in kɔni bɔra Gambie jamana de la o hukumu kɔnɔ la olu y'a jira k'a fɔ ko a fura bɛ maa o maa de bolo ɲɛma ko bɛɛ lajɛlen k'a bila quarantaine na fɔlɔ yanni olu yɛrɛ fana ka tila u ka sɛgɛsɛgɛliw la olu ka sɛgɛsɛgɛli jaabiw mana mun di ɲɛma siga t'a la ni tɛmɛ bɛ kɛ n'a ye wali n'a bɛ jɔ pewu k'o n'a ɲɛfɔ fasodenw ɲɛna nka an bɛ don min na komi bi Carbo tu a denmisɛnnin ta a maakɔrɔba ta a feereli k'a ka jɔ jamana kɔnɔ pewu a y'a partager bɛɛ k'a mɛn a ko a fɔra ka fɛn b'a la min man ɲi hadamaden ma Carbo tu k'a ka jɔ fɔlɔ yanni sɛgɛsɛgɛli baaraw ka kɛ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indicateur du niveau ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de a jamutene Madumɛ ka ɲɛma I bonya o b'a la bon dɔrɔn bɛ tɛ babu ɲɛna Abu Konate an ka foli b'a ye k'a Konate Karol an n'a ye bi bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ sa an ka foli b'i ye kosɛbɛ min ye awɔ I k'a dɔn Abu Konate kosɛbɛ an ka foli b'i ye kosɛbɛ o kumana sa sɔɔni ni Ala sɔnna a ma an bɛna ka na nɛgɛjuru de labila o bɛ kɛ ni maa minnu garisɛgɛ kɛra miniti 10 kɔnɔna na maa 2 maa 3 ɲɔgɔn minnu garisɛgɛ mana kɛ doni ye an n'olu bɛ don sabu min ye an ka anniversaire an b'o de kɛnɛ kan an y'o de fɔ min ye awɔ I k'a dɔn limanaw ka awɔ I k'a dɔn an dɛmɛ an ka wara fali la ngolo kɔni b'an bolo a ngolo b'an bolo dɛ k'a tɔ lase sa an b'o de nɔfɛ o kumana hali bi min ye awɔ I k'a dɔn 76 33 43 03 76 33 43 03 n bɛ segin a kan tuguni 76 33 43 03 ni Ala sɔnna n'i y'o kɔnkɔ ni Ala ka jɛ ye an na ɲɔgɔn lasɔrɔ kibaruyaw na d'i ma ka kanuba ni dɛmɛba bɛɛ fo an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala Yaku baara ɲɛna an ka foli b'i ye ni baara ye ni cɛsiri min ye an y'a fɔ cogo min ni Ala sɔnna ma an bɛ foli lase Basigi ne ma k'a ni baara Badiri an ka foli b'i ye min ye awɔ I k'a dɔn Bing Bâtiment Ibrahima Tunkara Badabada Ibu Onzo salutation ka foli in ta ni k'a lase sanga ani waati min ye awɔ I k'a dɔn Mari mairie kɔnɔ Mari Kulubali m'a fo monsieur le maire ka min ye awɔ I k'a dɔn Umaru Gindo fo ka foli ani ta ni k'a lase sanga ani waati Usumani Jabate ma k'a ni cɛsiri k'a ni baara Kayira bi fo k'a waleɲuman dɔn nɔgɔ min ye awɔ I k'a dɔn sɔɔni bɛɛ an y'a fɔ limanaw ye cogo min bi ɲɔ ka ca wugu la awɔ I k'a dɔn an bɛna nɛgɛjuru an bɛn'o labila awɔ I k'a dɔn n'i y'i bolokɔnɔ den kelen n'i y'a si maa ma n'a ye a tigi kɛ fɛn ye I jija den 10 I b'o si yɛrɛ ma I yɛrɛ fana kana kɛ I yɛrɛ fana I ka kɛ fɛn o tɛ wa o kumana Ala k'an di sababa bɛɛ nɛgɛjuru 20 80 31 31 20 80 31 31 kɔfɛ maa minnu bɛ fɛ ka weleli kɛ aw n'a quelques minutes seulement olu ta ye 20 et 00223 20 80 31 31 kosɛbɛ ɲɛma b'a la an k'a fɔ kɔfɛ maa minnu olu bɛ weleli kɛ I ka nɛgɛjuru la ayiwa komi anniversaire don allo salamu alaikum dede salamu alaikum Touré o kuma e kun bɛ don da la de wa a kuma mɛn n kun bɛ don da la de wa cɛ n'i ma bila donda la n'u ye kotigi yɛrɛ ye n'u ye n ko a ma ɲi ma dɛ siga foyi t'a la parce que tuma dɔw la dɔw bɛ olu fɛnɛ ka teli cogo min na n'u ngoyita ni Sambu Kulubali kɛ ni man teliya n'olu donna dɔrɔn u b'a bɛɛ tiɲɛ n ko dɔw b'a fɔ ko an n'aw bɛɛ an bɛnnen don a la de ko an b'a to aw de ka don u t'a dɔn an bɛ téléphone 2 de tun bɛ ne tɛgɛ la koyi voilà i bɛ gauche i bɛ droite gosi o kɛ fiston ka bɛɛ fo awɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ Nura yɛrɛ fo radio tɔgɔ dala ale min na u ka journée tun ye le 8 ye an b'a ɲini Ala fɛ hali bi an ba ninnu ni an muso n'an den ninnu ani an balimamuso ninnu Ala ka sijan ni kɛnɛya kalifa n'u la amina yarabi amina parce que on a femme an tɛ se ka taa olu kɔ wallahi siga foyi t'a la n'u tɛ yɔrɔ ye man di siga foyi t'a la voilà donc an bɛ dugawu kɛ hali bi u fana ka wuli hali bi u ka dugawu kɛ jamana in ye muso cɛsirilen ninnu u jɔyɔrɔ ka bon fasoko la kosɛbɛ
o tɛmɛnen kɔ an bɛ jalakɔrɔjikaw bɛɛ lajɛlen fɔ parce que olu de kɛla sababu ye k'an ka radio in bisimila o ka yɔrɔ la n'i y'a mɛn jɔnni kunnadi a fi sababu ɲuman siga foyi t'a la baba an b'a maa sɛbɛw bɛɛ fɔ Kulubalilakaw t'a la dɛ ani maninkaw Sambu Kulubali ninnu an k'olu bɔ a la Sambu Kulubali ninnu olu t'a la parce que olu ma tubi ka ɲɛ olu t'a la siga foyi t'a la Konatelaka ninnu Sidiwalaka ninnu olu si t'a la siga foyi t'a la voilà sisan ka Nura yɛrɛ kanubaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a diyara an ye kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la auditeurs dan tɛ Nura kanubagaw la siga t'a la radio in kɛla famille ye minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan n'an faamana ɲɔgɔn ma tile 2-3 a bɛ dɔn vraiment k'a fɔ karisa faamana ma dɔw bɛ ɲinini kɛ ka dɔn mun n'an faamana karisa ma c'est vrai alhamdulillah tuma dɔw la hakilinaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais juguya t'a la quoi bon nin bɛɛ kanu ye k'an ka auditeurs yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ ka BT yɛrɛ fo kosɛbɛ a ka cɛsiri la BT a jɔyɔrɔ ka bon radio in na kosɛbɛ wa maa min don sabali b'a bolo bon maa kana fɛn dɔn bɛ to yen ko n'a tigi tɛ yen don min na an bɛ tanu kɛ ayi ala ka n'o cɛ janya amina yarabi mais tiɲɛ yɛrɛ la an b'a dɔn k'a fɔ radio in kanu b'a la wa auditeurs fana a bɛ bɛɛ gasi sigi kosɛbɛ bon adamaden kɛla cogo cogo i tɛ se ka diya bɛɛ ye o yɛrɛ ye diɲɛ n'a taabolo ye parce que hali ala min yɛrɛ y'an da ala yɛrɛ ko man di bɛɛ ye walayi siga foyi t'a la donc ni mɔgɔ bɛ yen ni ko man di mɔgɔw tɛ kojugu ye o ye diɲɛ n'a taabolo ye mais an ma ɲinɛ ala fɛ hali bi ala k'an bɛɛ bɛn kan kelen kan amina yarabi amina kisɔn k'i yɛrɛ fo parce que radio in a kɛla cogo cogo a sababu ɲuman y'i yɛrɛ fana ye a diyara n ye i n'i ka baarakɛlaw an y'aw ye cogo min na an ma ɲinɛ ala fɛ hali bi aw ka to cogo la amina yarabi ɲɔgɔn ko kuma o ko dabila karisa ye nin fɔ non ni min b'i kun ni kan cɛ a y'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna directement n'i y'o yɔrɔ dɔrɔn bɛn bɛ yen quoi inchallah mais n'an taala an sigi ɲɔgɔn kɔfɛ ka ɲɔgɔn tiɲɛ o bɛ na ni tiɲɛ o bɛ tiɲɛni bonya famille kɔnɔna la an ma ɲinɛ ala fɛ hali bi ala kana an bila o sira sugu kan amina yarabi ka ɲini ala fɛ san caman ala ko da ma radio in kɔnɔ amin ka ɲini an ka karamɔgɔw fɛ hali bi minnu ka an kana kuranɛ kalan na k'u ka dugawu kɛ radio in ye ka dugawu kɛ jamana ye hali bi Mali bɛ nin kunbala min kɔnɔ ala ka ɲuman bɔ a kɔnɔ amina yarabi amin jamana in kɔnɔna jugu n'a kɛnɛma jugu ala ka bɛɛ ta tiɲɛ amina yarabi amin hali su ala ka n'u su to dugukolo la k'u kɛ fiɲɛ k'u ta ka taa n'u ye yɔrɔ la maa tɛ yɔrɔ min na ka to fiɲɛ bɔn yɔrɔ la yen amina yarabi amin a makɔrɔni n'a spaghetti ninnu ala kana hin'u la depuis diɲɛ kɔnɔ fo lahara amina yarabi amin voilà fiston k'aw bɛɛ fo a diyara an ye kosɛbɛ ka ɲini hali bi auditeurs fɛ ko radio in ye olu de ta ye u ka lajɛ hali bi n'i y'a ye radio in hali bi mɔgɔw bɛ ka radio in tɔgɔ duman fɔ o y'a ye an bɛ siran min ninnu ye n'o y'an ka politicien jugu ninnu ye u m'u sen don a la kosɛbɛ ala kan'u sen don a la parce que n'olu y'u sen don a la dɔrɔn a bɛɛ bɛ tiɲɛ ala kan'u sen don a la ala kana kɛ ala kana ala n'u bila sira kelen kan amina yarabi amin voilà donc ni auditeurs ni an tɛ maloya n'an ka deli ye dɛ an ka auditeurs deli a ka fisa an ka taa politiciens deli siga t'a la siga foyi t'a la ni dɔrɔmɛ kelen bɛ ka tɛrɛ n'i bolo yɔrɔ dɔ la n'i y'a dɔn ko nafa t'a la dɔrɔn e ka ci anw ma Nura FM na anw mako b'a la a banna siga foyi t'a la a kɛla i bɛ Mali kɔnɔ a kɛla i bɛ Mali kɔ kan n'i y'a ci anw ma cogo cogo a b'anw mako ɲɛ quoi wallahi siga foyi t'a la voilà donc en surtout an bɛ nin wagati min na anniversaire in wagati an ma ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i janto an na surtout bɛɛ b'a dɔn an filɛ ka don kalaya min kɔnɔ wallahi énergie di Mali tɛ hinɛ mɔgɔw la u bɛ tigɛ wagati bɛɛ wallahi bon groupe électrogène de b'an bolo tagiw de bɛ k'a la siga t'a la olu dun bɛɛ tɛ taa wari kɔ connexion in fana wari bɔ de b'a la surtout an minnu bɛ jamana kɔ kan ka ɲini an tunkarankew fɛ hali bi an bolo don radio in kɔrɔ an ka jukɔrɔma tinti ka ɲɛ a bɛ diya an ye kosɛbɛ voilà dɔ de ɲɛna ma ka groupe in d'a ma hali n'a tɛ bi ale sababuya la an bɛ radio in lamɛn lalabi an fana kana dɛsɛ ko ni fa ye duloki ba san ka d'i ma i fana k'i jilaja i ka poche k'a la siga t'a la voilà an fana k'an jilaja an ka dɔ kɛ sisan ka bɛɛ fo kuma janyala ka hakili to ɲini auditeur bɛɛ lajɛlen fɛ a diyara an ye kosɛbɛ vraiment a joyeux anniversaire ala ka san caman yira an na amina yarabi baba i Touré merci bien merci beaucoup a diyara an ye merci aba i Touré
Voilà, ni mu ye Baba Adama Touré Francis, Baba Adama Touré, nteri sebedo, an kanuba belebele do, bila jete, Baba Adama depuis bulambulani a radio la phobie, an abi ɲɔgɔn bolo. Yaku a tigi d'a ma, allo? Ani ce. Aba ni ce. Baba Adama yɛrɛ mana maa kuru yɛrɛ ka kuma yɛrɛ fɔ k'a ban ta wa? K'e ka dogo ka foli kɛ, e ma maa kuru la foli kɛ, jɛn ni b'i kuma bilen. A banna. Maa si tɛ kuma bilen o. Siga t'a la. Maraka ninnu ka kow kɛ ko ɲɛnamaw ye quoi. Abada. N ka to y'a ka a ɲɛ ka fɔ Faransi sisan. Jɔn don? Ne ye mun ko ye? Jɔn don? N ti jɛn n'o ye dɛ. Jagoya de don. Allo? N ko jagoya don. Jɔn don? Jagoya. Jagoya bisimila. I ni ce. I Kulubali. Ala ka radio so taa ɲɛ. Amina yarabi ami. Ko an bɛ auditeur cɛman n'a musoman an bɛ bɛɛ wele bi. Bɛɛ tɛ taara u y'i ka carte di ma wa? A dira n ma. A banna spécialement. A dira n ma Saka ta dira n ma. Alhamdulillah banna. An bɛ ɲɔgɔn bolo. An bɛ ɲɔgɔn bolo. N ka musokɔrɔba karata dɔ bi yan n bɛna d'a ma a bɛ foli k'a la. Musokɔrɔba karata. Allo. Allo salamu alaikum. Waaleykum salaam. A ni ce ne ba somɔgɔw. Nse Sagadula. Aba bisimila. Somɔgɔw bɛ di. Tɔɔrɔ tɛ. Ala ka dɛmɛw kɛ. Amina yarabi ami ami. Ala ka barika da radio sow la. Amina yarabi ami. Ala ka yɛrɛ n'u kɛnɛya. Amina yarabi ami. Ala ka u si sabu tɔɔrɔ ma. Amina yarabi ami ami. Sabu a ti musokɔrɔba bonya. Siga t'a la. Ala k'aw kɛnɛya. Amina merci beaucoup. I ni baraji merci. Awɔ merci ani baraji awɔ merci. Awɔ a ni ce. Madu Bayika. N ko Samu ka jɔn de y'aw ye. Samu ka jɔn. Awɔ. O ye jɔn ye. Madu Bayika. Basi tɛ a diyara n ye bisimila. Ala ka barika don a la. Amina yarabi ami. Ala ka radio so taa ɲɛ. Amina yarabi ami. Ala k'an ka sugu diya. Inshallah amina yarabi. Nse. A y'aw jija o ka ye bi dɛ. Voilà, a ni ce a bannen ye nin ye. Merci Sambu merci i Kulubali. Voilà donc nin ye Sambu Kulubali ye nin de anw n'an ka auditeurs ni ɲɔgɔn cɛ tan don tulo ni yɛlɛ Sambu Kulubali ala tile an b'a fo ka waliman dɔn yaku ni an man cogo dɔn a laban nɛgɛjuru ko dɔ passe a ma teliya la allo allo a tigi taara hali bi nɛgɛjuru a bɛ se ka weleli kɛ yaku an bɛ miniti dama dama di kanubaw ma min ye sabu n y'o de f'i ye min kun kan ka kɛ o ma kɛ n'o tɛ programme spécial gafe kama an ma sɔn a ma mais n'ala sɔnna an bɛ nin waatinin in d'u ma u ka weleli kɛ yaku dɔ bɛ nɛgɛjuru la wa allo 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 ale taara tuguni ayiwa donc a ye fɛɛrɛ kɛ n'a bɛ weleliw fana kɛ tuma dɔ a ka sɔn radio ka sɔrɔ aw kɛrɛfɛ min bɛ se k'a to anw bɛ min fɔ aw bɛ se ka an nasɔrɔ cogo min na n'o tɛ Baba Adama min bɛ fɔ Faransi n'o y'an sɔrɔ ka ban aw kɔni sɔrɔli tɛ baara ye bilen ayiwa a tigi taara tugun ayiwa yaku sɔɔni bɛɛ an bɛ aw k'a dɔn wala sɛmɛ sabu waati sera ni ala sɔnna ma bi tɔ in na ka taa fo ka taa sini sa an bɛna programmew lajɛ an n'an ka auditeurs bɛna jɛ ka ɲɔgɔn bilasira ka ɲɔgɔn sɔn hakili la min bɛ se k'a to jamana in hali bi radio Nura FM bɛ se ka jɔyɔrɔ fa cogo min Nura FM bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na voilà dɔ bɛ nɛgɛjuru la ou bien maa ma na. Ɲɛma nin waati in na an bɛ foli lase maliden minnu sɔgɔlen b'an na mun ye Fatumata Danbele a sɔgɔlen b'an na Sis kɔnɔna la an ka artiste belebele don an b'a fɔ a ɲɛna ko a Danbele n'an y'ale fo samu ye Ibrahim Traoré an bɛ foli k'a lase a ma Wali Mohamed ninnu bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen b'an na fo ka taa. Yaku maa kelen pewu an b'o ta dɔrɔn an b'a bila.